Bietane, février kalo tile 17 san 2025 aw minnu b'a filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ sira kelen la bɛɛ lajɛlen kan Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la kunnafoni ali waati sera a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi ka kɛ ni an ka minisiri ɲɛma ale ka segu taga o ye ni o ye journal de division Abdoulaye Mayiga ye a taara bɔɲɔgɔn ye kungurunin ni ka o kɛ sɔrasimuso minnu bɛ yen nɔ ni olu cɛw kɔni tanyana kɛlɛ o la février kalo tile 15 san 2025 a ye bɔɲɔgɔn ye kɛ o muso ninnu ye ni o ye firiyabagatɔw ye kan min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Amadu Seku Talla o kan kɔnɔna la muso ninnu kɔni nin kɛra nisɔndiyaba ye olu bolo k'a sababuya kɛ ko jamana kɔni hakili bɛ olu la fo jamana bɛ taa bɔɲɔgɔn ye kɛ u ye o foli kɛ ni ka ɲɛsin jamana marabagaw olu yɔrɔ la. An ka minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ lakana koɲɛw olu ma ni a ɲɛmaaya yɛrɛ kɔni bɛ journal de division Dawud Ali Mohamedine ale bolo a ko k'a bɔra kalama bɔlɔlɔsiraw olu kana la k'a fɔ ko k'a bɔra kalama bɔlɔlɔkanaw olu sira fɛ min ni a carinen don k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye an ka bugunatigɛ sɛbɛnkura ni ale bɔra n'an b'ale wele nansarakan na ko passeport ko maa dɔw kɔni bɛ yen nɔ k'olu bɛ ka gɛlɛya kɔni ni ka o sɔrɔ u ka dugutaga o la passeport ale sira fɛ k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko passeport in kɔni ni o ye bugunatigɛ sɛbɛn ye k'a lakodɔnnen don fan bɛɛ lajɛlen o fɛ k'a sababuya kɛ cakɛyɔrɔ min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ passeport koɲɛw ɲɛnabɔli bɛɛ lajɛlen ma an ka passeport kɔni sera yen nɔ wa sɛbɛnfura kɔni o cira bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko passeport in kɔni ale bila sen kan ko nka min ye nin kunnafoniya ye u bɛna sɔnni kɔni ni ka o sigi a kan minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛbɔ olu ɲɛnabɔli ma ale kɔni ye nin baara in ni k'a bɛɛ lajɛlen kɔni sigi sen kan. Damadingɛ kɔni ale bina maa dɔw olu ka bilalakotokaw olu fɛ yen nɔ min ni a kɛra sababu ye ka denbaya caman ni ka gɛlɛya kɔni don olu ka du olu kɔnɔna la a yɛrɛ ka fɔ seere olu fɛ ko maa minnu tanyana maa bɛ t'i jɔ maa 40 olu bɔɲɔngo la maa 10 bɔɲɔngo kɔni olu joginna maa minnu joginna olu ta teliyala ni ka taa n'olu ye kɛɲɛba lapitaniso o la an ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ sanuko koɲɛ olu ma ni o ye Amadu Keyita ye a nɔbilani bɛɛ la kunun février kalo tile 16 san 2025 ale ye maaw kɔni ni ka olu lasigi maa minnu bɛ yen nɔ ni o ɲɛsinen bɛ fɛn min ye sanuko koɲɛw ye u ye sigi ka kumaw ni ka olu kɛ nin waleya jugu in ale kɛli kɔni kan a y'a yira k'a fɔ ko ni damadingɛ in kɔni ale bɔli kɔni a yamaralen tɛ damadingɛ bɔbaw olu kɔni fɛ o de kɔni kelen bɛ gɛlɛyaba ye olu yɛrɛ kɔni bolo k'a sababuya kɛ sanu bɛ bɔ yɔrɔ caman na jamana kelen tɛ ka yamaruya di u ma ni ka kɛ sanu bɔ yɔrɔ o ye a siratigɛ la sa minisiri kɔni a ye yelen sigi ko caman olu kan k'a ye k'a fɔ ko nin waleya jugu min kɔni ni ale kɛra damina sigi a la walasa ka se ka ko kɔni ni ka olu sigi sen kan. Ka kɛ ni an ka jamana lakanani o ye an ka jamana finitigilakaw olu fɛ u ka baara ɲɛdɔn ale sira fɛ sa kidalikaw olu fɛ yen nɔ u ye tɛgɛ da karogɛlɛn diinɛ tigilama dɔ kɔni ale ka diriba ale ka kunnafoni di o sira fɛ o karogɛlɛn diinɛ tigilamaw bɛ t'i jɔ maa 4 o bɔɲɔngo la nka maa min bɛ yen nɔ sa ni ale lakodɔn don kosɛbɛ o de tɔgɔ ye ko Benu Agabayarasha ni ale karogɛlɛn diinɛ tigilamaw ka maa jolenba ye tɛgɛ dara ale ka an ka finitigilakaw olu fɛ ani a tɔw. An ka sanfɛ kalanso min bɛ yen nɔ ale lakɔli karamɔgɔw olu ye dansigi u ka baarabila o kɔnɔna bi février kalo tile 17 san 2025 baarabila min yɛrɛ kɔni n'u kun kelen don k'a boloda. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Nigerikaw olu fɛ yen nɔ kalo 18 ni finitigilakaw kɔni olu bɛ fanga la u ye u ka sigi ka kuma kun fɔlɔw ni ka olu daminɛ n'an ko ma ko assise nationale Nigerikaw ka jamana o kɔnɔna la u ka jamana ɲɛmaa ka kuma ta la ni o ye journal la Tchani ale kɔni ye kuma ta kuma kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko walasa transition ni o ye cɛmancɛ fanga ye ale kuntagala o ka dɔn ko bɛ sɔrɔ assise nationale la ale de fɛ. An bɛ
An bɛ taa Cadikaw olu fɛ yen nɔ tile damadama de bɛ ani fɛn min ye sunkalo kɔni o cɛ u ka jamana marabagaw olu kɔni ye u ka sɔrɔ bosobaw ni ka olu wele ka u lase kɛrɛnkɛrɛnnenya sa u ka minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ jago koɲɛw olu ma février kalo tile 14 san 2025 sɔrɔ bosobaw olu kɔni sigilen sa minisiri y'a yir'u la ka fɔ k'u k'a lajɛ k'u ka dɔbɔ balo kɔni olu sɔngɔla yanni sunkalo nata kɔni o cɛ nin kunnafoniya in kɔni ma kɛ sɔrɔ bosobaw olu kɔni fɛla ko ye. An bɛ taa Adisa Abeba février kalo tile 15 Mahamud Ali Yusuf ni ale ye Jibitikaw ka minisiri bɛ yen nɔ ni a ɲɛsinnen b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛbɔw olu ɲɛnabɔli ma ale de kɛra Union africaine ɲɛmaa kura ye min ni u ye sommet ta ko 38 min ni k'a kɛ Adisa Abebakaw olu fɛ yen nɔ sibiri tɛmɛnen o la Yusuf ale bɛna san 2025 fo ka taa se san 2028 ni ka o kɛ Union africaine masakɛya o la a bɛna maa min nɔ labila sa o de ye Musa Faki Mahamat Ali. Union africaine na ale kuma olu kɔnɔna la Chad jamana ɲɛma ni o ye Maréchal Idriss Déby Itno ye ale kɔni ye kuma ni ka o ta a ye kuma talen kɔnɔna la sa a ye laɲini kɛ Union africaine ma olu fɛ ko k'a lajɛ jamana 5 min bɛ yen nɔ ni olu bɛ cɛmancɛ fanga o kɔnɔna la ni o jamana 5 kɔni o bɛ tali kɛ Niger, Guinée ka taga se Gabon ani Mali kɔni ma ani Burkina Faso ko k'a lajɛ ka sigi ka kumaw ni ka olu kɛ. Mali kunnafoni jabarani na jabaw ni kunnafoni damadɔ tuma an bolo kɔrɔ bi tɛnɛdonya na ni k'a da kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan hakili la aw ye faamuyali caman ni ka o sɔrɔ an ka bi kunnafoniyaw la ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na aw ni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ na sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.